Awni yang ma bi mina seli labendo de yirawla. Mi yang demsenu nga kungulu fakakwe ana anreta anifana ka nyedo glanfo kanye. Koma dogon tanshila sungalo kalo kilin konna tantan bulu ka fokamban seun tereke sen bebe kaka ma do sen rebe peren adadala amago be jo suseti do ma amago be se jabi ma amba don ka fo ye korolin ku ni seli koni be se aman senu nyegen kan senu da al namba ke bedani di amago be se shitulu fanama shitulu ka in kosebe an rebe ba don ka fo an faru be jali do an re kan wati na amba leke ka an fari hidrate kosebe ibe se ka mu I fari fantan nani bele jerelena o shukele ni kasate fo ikana ni mano wa amba kan sen fana na ina fo ne bina le de tasisa ka ken sen na ja kofela la ka mana do ala ka soro ka suseti do ala ko minye suseti ko kuma info chugo ya mina an sen ko le jeli impasi ambe soro ka joshi ka jibe bo ala o kofe ambe shitulu ke ka fantan nani be lamini o kofe ambe mana do ala o kofe sa ambe soro ka na suseti do ala o ba to funteni be kolokolo an sena na yija ibe se ka shina yerenga netina shina yi ne ba to ala eri kelen bonyango ba ku ka bo ala o ya bani yere bai abe singi se minete to ka nugu ne bina le bara nyene bo ja kofe ka soro ka temeni bara toyi o bara nyene bo le ne fe ja kofe amago bina se shitulu makun amago be se shitulu ma nga ni zeinta ambo kan kungolo de la kome oyere nyabala na soro le kunsigi ka chan ibi ka shitulu chaya ka temeninga ne bina ni mi glantando amago be jo shitulu ani shefan nere dinfla ni mi glatola fle ni feta netna ke nyere kuna de nga a bembe nere kuna nga ne bina ke nga bugotigi de kuna kome ale kunsigi kan chandoni oda to ne a chaya ka nimbebo na soro la kika bugotigi ani ere ka kunsigi ka chan obe shitulu mayorola aba chaya ka kungolo la a bembe demsenu na a bembe mugokorobo la ni min filɛ ni n'a sɔrɔ la I kunsigi jalen no a b'a demele k'a bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ de k'a magaya n'i taara nati ni gila I kunna walima boloɲɛ I yɛrɛ b'a ye a kisɛ bɛ sin ka ɲɛ ten dɔ wa a ka ɲi nɔ kunsigi ma sabula a b'a to karikaliba in bɛ mabɔ kunsigi la an bɛ di dɔɔni fara a kan n'a sɔrɔ la ko di t'i bolo jagoya tɛ dɛ nka an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko di fana ka ɲi nɔ kunsigi ma kosɛbɛ an b'a sɛbɛkɔrɔ gosi ɲɔgɔn na sisan an b'a gosi fo an fiye ka duru kosɛbɛ kɔmɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la fu bi ɲɔgɔn minɛ ni an ka po kunguruni de glantɔ y'an fɛ tan koyi n'an b'ale fana k'an kungolo la I bɛ se k'a kɛ I kungolo kolen jɛlen na I n'a fɔ I kungolo nɔgɔlen ne kɔni b'a kɛ n kungolo nɔgɔlen de la an b'a k'an kungolo la o kɔfɛ an bɛ mana don a la ni denmisɛnnin don I kana n'a tɛmɛ miniti 30 bɔ ɲɔgɔn kan yanni mana de b'a la a b'a fɔ k'a b'a degun dɔɔni ni miniti 30 sera an b'a ko k'a bɔ a la ni safinɛ ye gɛrɛ bɛna kɛ ɲɛda de la sisan an mago bɛ se nɔnɔmugu kuyɛri fitinin ɲɛ kelen bɔɲango ani di dɔɔni dɔrɔn an ka shɛfan jijɛman tɔ min tora an b'o k'a la I b'a kɛ k'a bɛɛ I yɛrɛ sago ma I n'a fɔ ne ye kuyɛri ba ɲɛ kelen bɔɲango de k'a la an b'ale ɲami ɲɔgɔn na sisan ni min ɲamilen filɛ nin ɲɔgɔn na tantɔ an b'a k'an ɲɛda la an ɲɛda kolen jɛlen pasi ni safinɛ ye kasa tɛ safinɛ min na an b'a k'a la an bɛ se k'a k'a la I n'a fɔ sini ye seli ye walima seli don sɔgɔmada yɛrɛ fɛ baasi foyi t'a la ale baara ɲɛna ale bɛ komi I n'a fɔ maski kunguruni o kɔfɛ sisan turu bɛna se jabi ma waasa ka jabi in dilan k'a kɛ gomanji an fɛ an mago bɛ jɔ vaskiri den kelen na n'o ye foromanji 15 ta in ye tan dɔ o ni shɛfan nɛrɛ den kelen shɛfan nɛrɛ faralen an kan an bɛ di fana fitinin k'a la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la di ka ɲi kosɛbɛ adamaden ɲɛda ma a bɛ maa ɲɛda minɛ k'a ɲɛ wa jabi fana de bɛ taa éclat d'a ma ka nɔɔrɔya wuli a la I yɛrɛ ma sigi ni nɔɔrɔya min ye an bɛ ninnu don ɲɔgɔn na sa f'u ka ɲɔgɔn minɛ n'i y'a ye k'a fɔ k'a bɛ ka bari ɲɔgɔn na k'a tɛ ka se ka barile bɔ ɲɔgɔn na I bɛ se ka ji fitinin fara a kan I n'a fɔ ne bɛna ji fitinin kɛ n ta in na sisan waasa a ka se ka bari ɲɔgɔn na ka ɲɛ u ka don ɲɔgɔn na ka ɲɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ale baara ɲɛna sabula a donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ an bɛ ji fitinin furufuru a sanfɛla la ni min dilannen filɛ nin I bɛ se k'a dilan I n'a fɔ sini ye seli I b'a dilan k'a bila frigo kɔnɔna na walima seli don yɛrɛ fɛ I b'a dilan seli sɔgɔmada fɛ wuladayanfɛ fan fɛ I bɛ n'i ka labɛnw sabati waati min na I b'a kɛ I ɲɛda la an bɛ ji k'a sanfɛla la waasa a ka na ja
An tɛ ɲina an bolokala n'an kankala n'an senkalaw kɔ dɛ, sabula olu bɛ ye fini fɛ, olu fana nɔrɔ bɛ jigin olu la. Ni Ala sɔnna ma, n bɛna jabini fana da. Aw kan bɛɛ.